tubabu kana yani arabu kana ko dɔw de tun b'an fɛ yan ladon dɔ tun b'an fɛ yan polisi tɛ yan gendarme tɛ yan bulon bɛ yen dugutigi bulon bɛ yen nɔ an ka gɛlɛkɔrɔlaw bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ ladamu yen nɔ fɛnw bɛ kɛ sonyɛli tɛ kɛ nkalon tɛ tigɛ janfa tɛ kɛ donc ko k'o yira denmisɛnninw na an ye film dɔ ta ka film nin daminɛ o la o daminɛlen an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu y'an dɛmɛ baara la kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛna kuncɛ parce que kuma dɔw b'a kɔnɔ ko k'a fɔ ko ni gɛlɛya kɛr'i la cogo cogo gɛlɛya nin n'i y'i cɛsiri k'i jija ka limaniya ta i bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ a tɛ dankari kɛ mɔgɔ ye adamadenya la. Ne tɔgɔ Ibrahim bɛ ko ma Iba n jamu ye Njaye film nin na ne bɛ Dokayidara karamɔgɔ n bɛ o de jɔyɔrɔ la ka ɲɛfɔli kɛ kalandenw ye. Ko Dokayidara ye mun ye dɛ? A ko ɲininkali dɔ t'o ye. Dokayidara ye fɛn min ye kabini lawale an bɛnbaw ye faamuyali minnu kɛ ka ɲinini minnu kɛ ka kalan minnu kɛ ka dɔnniya so minnu ye k'a dɔn k'a fɔ ja tɔnɔ bɛ baara la nafa bɛ dɔnniya la a bɛ lamaga cogo la min b'a to danfaraba bɛ don anw ni baganw cɛ. Dokayidara kalan bɛ nin ko fɔ mɔgɔya malidenya ko mun ni mun b'a kɔnɔ a bɔra yɔrɔ jumɛn n'an ko a ma ko Dokayidara a doma yɔrɔ nin tɔgɔ kɔnɔ o ye anw ka Maliba kɔnɔ yan nɔ jamana fan dɔ de bɛ i n'a fɔ n'an ko Bɛlɛdugu i n'a fɔ n'an ko Kiri i n'a fɔ n'an ko Kaso i n'a fɔ n'an ko Masina i n'a fɔ n'an ko Azawak yɔrɔ dɔ bɛ yen an b'o wele ko Do a b'a ta Mande a bɛ warakata tuma dɔw ka taa don fo Segu jamana la an ka jamana fan dɔ don min ye yɔrɔ ye karamɔgɔw n'u bɛ ko dilan n'u bɛ kalansira kofɔ n'u bɛ an ka mɔgɔya kofɔ u bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ yen de ka sigi ka kumaw kɛ k'a darɔ bɛn ka sɔrɔ k'o ta k'o jɛnsɛn jamana kɔnɔ ka cɛw ɲininka u hakilina na ka musow ɲininka u hakilina na ka denmisɛnw ɲininka u hakilina na ka maakɔrɔw ɲininka u hakilina na karamɔgɔw y'o fɛn min labɛn yali jama sɔnna a ma wa a bɛ taa u bolo fɛ wa a bɛ taga u jimin sira fɛ wa a bɛ taga u ka laada sira fɛ wa a bɛnnen d'u ma u ka adamadenya n'u ka mɔgɔya taabolo kɔnɔ wa n'o jaabiw seginna tuguni karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ Do k'a fɔ jama ko tan jama sɔnna nin ma malidenw ko tan malidenw sɔnna nin ma malidenw ko nin y'a tanama yɔrɔ ye malidenw nin y'a bɛnma yɔrɔ ye nin y'a kɛlɛma yɔrɔ o ka bɔ a la ça fait Do dugukolo de kan anw karamɔgɔw bɛ sigi ka nin baaraw kɛ fɛn o fɛn n'a bɛ labɛn kalansira fɛ fɛn o fɛn n'o bɛ jate ko ye dɔnniya so ye karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ Do kɔrɔlen ka nin kow dilan ko tuma yelen min bɛ bɔ Do hɛrɛ min bɛ bɔ Do faamuyaliko ɲuman min bɛ bɔ Do ka yɛrɛkɛ Mali tɔw la ka se siya tɔw ma u sigiyɔrɔ la ka se jamanaden tɔw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an k'o de ma ko Kayidara dɔw ko hɛrɛ yelen nafama dɔnniya min n'a bɛ tɔnɔ s'i ma k'i yɛrɛ dilan k'i fa ni baw olu niyɔrɔ kɛ k'o d'u ma k'i ka du k'o niyɔrɔ kɛ k'a di ka kin ani Mali niyɔrɔ kɛ k'a di ka tila ka Ala niyɔrɔ kɛ k'a di o faamuyaliko ɲuman a n'o baarako ɲuman anw k'o de ma ko Kayidara kalan in tɔgɔ a sɔrɔ cogo filɛ farafinden n'u karamɔgɔ ni sɛgɛn t'a fɔla ŋaraya gana Do karamɔgɔ ni sɛgɛn alu ni baara an kalandenw sera an ma ko malidenya an ye dɔ fɔ a ko la ko Dokayidara kalan a jɔyɔrɔ ye mun ye a nafamayɔrɔ ye mun ye caman ko kunun kuma don ko kunun faamuyali don ko diɲɛ yɛlɛmana ko bi a bɛ se ka mun de ɲɛ anw ye dɛ a bɛ anw ka adamadenya bi a b'o dilan cogo di anw ka Mali a bɛ lombolanba min na bi o ko bɛ se ka faamu cogo di k'o kuncɛ cogo di n bɛna dɔ fɔ an karamɔgɔw ye min fɔ an ye yɔrɔ ko k'an ka jamana in ko Ala sɔn don ko mɔgɔ si fa ta tɛ mɔgɔ si ba ta tɛ mɔgɔ si fa m'a tu tigɛ mɔgɔ si ba m'a tu tigɛ an ye jeli de bɔn ɲɔgɔn fɛ siya bɛɛ kan bɛɛ diinɛ bɛɛ ka bɔ jamana in fan bɛɛ k'an makasi an dabama ye n'a y'an sɔn malimuso k'o tuma an ka kɛ duba kelen den ye k'o sɛmɛntiya ni Mali ye wa an ka kɛ o maliden ye
o malidenya hukumu kɔnɔ an ka mɔgɔya kɛ an ka mɔgɔsɛbɛya kɛ an ka mɔgɔsɛbɛdenya kɛ an ka fasiyaw timɛ ka kɛ hɔrɔn ye wa n'an furukura n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ an kana segin baganya ma dɛ an ka ɲɔgɔn kun sinakunya kɔnɔ fɛn duuru kan k'o to yen Mali tɛ tila a tɛ feere a tɛ tɔnɔmada a tɛ di a bɛ kalifa de wa a tɛ dun sabu I kelen ta tɛ n ko o baara kɔnɔna na an ye kalanbonw sigi duuru san duuru fo k'a don an farikolo la k'an farikolo y'i ka gafeso ye maliden I taara diɲɛ fan o fan n'i la faamuyara do Kayidara kalan na ka nin dɔn o tuma a ma se mɔgɔ ka fɛn fɔ I ye tuguni n'i y'i yɛrɛ tɛgɛdenkɔni filɛ I y'i bolokala filɛ I y'i disi filɛ I y'i taman filɛ kɔrɔ b'a la ka ban k'i waju k'i bilasira an b'an sinsin yɔrɔ min kan o ye malidenya Mali tɔgɔ nana cogo di malidenya sirilen bɛ mun liliw la ani do Kayidara kalan b'i dɛmɛ cogo min k'i ka adamadenya dilan an da bɛ se olu de ma ça fait n'an bɛ kalan kɛ do Kayidara la ni yɔrɔw de don ka taga a bɛɛ ye duuru ko sisan n'an b'o waranga k'an k'an farikolo filɛ ko sabu an farikolo de y'an ka gafeso ye nin yɔrɔ la n bɛ n sinsin kosɛbɛ kuma in kan an bɛnbaw ye min d'an ma sabu an y'a mɛn diɲɛ fan wɛrɛw la walima mɔgɔw bɔra diɲɛ fan wɛrɛ ka na se anw fɛ Mali la yan nɔ k'an ka mɔgɔw ma kalan ko sabu an ma gafe sɛbɛn ko walima k'an tɛ sɛbɛnni kɛ ko walima k'an ka mɔgɔw ma kalan u tɛ se ka n'i ye fɛn sɛbɛn kayiti la k'a d'u ma u tɛ se k'a kalan ayi an kalannen don an bɛ ko dɔn nka bɛɛ n'i ka sira bɛɛ n'i ka cogo kalan o kalan n'i b'a sɛbɛn gafe la kalan o kalan n'i b'a kɛ ja ni kumakan ye k'a don mansimafɛn na anw y'a don farikolo yɛrɛ la I taamatɔ I n'i ka gafe bulon bɛ taa la k'an bɛ dan kabini denkura o san duuru fɔlɔ k'an k'a ta an sen ma ni ne ye n sen ta k'a da Mali dugukolo kan ko k'a ta ne sen tabara ma ka na se n senkɔniden duuru ma ka na bɛn senkuruba ma yan nɔ o bɛ ne san duuru fɔlɔ fɔ denkura la Mali dugukolo n bangenn'o kan n bɛ kɔrɔbaya san duuru faso la ka kɔrɔbaya san duuru baso la ka na se senkuruba ma yan o ye denkura hakɛ ye n y'o ɲɛfɔ k'a ta denkura ma sisan ka na se mun ma ka na se dɔmɔ ma o bɛ bɔ nin senkuruba la ka na yan senkuruba la o duuru fɛnɛ an caman bɛ sago o de kunna sabu bi in na an tɛ taa do Kayidara kalan na nka n b'a ɲɛfɔ k'a kɛ a perepere-latigɛ an bɛɛ bɛ se ka nin kɛ I tɛgɛ da siɲɛ kelen ni nin ye san duuru ye nin bɛ kɛ san 6 ye tɛgɛ da tuguni san 7 tɛgɛ da tuguni san 8 tɛgɛ da tuguni san 9 tɛgɛ da tuguni san 10 I bɛ bɛn senkuruba yɔrɔ ma an ko nin de ma sisan n ye dɔmɔ min fɔ I farikolo y'i ka gafe bulon ye halisa I bɛ kalan na n'i fari ye halisa an dabama bɛ ka kuma k'i la faamuya ko dɔ la malidenya kɔnɔ halisa n'i fari ye n'i y'a ta I senkuruba nin ma san 11 san 12 n bɛ ka yɛlɛn woro fɛ san 13 san 14 n bɛ se san 15 ma yɔrɔ o y'a sɔrɔ an sera cɛkisɛ ma n fari tilancɛ o yɔrɔ bɛ bɛn mun ma o bɛ bɛn n cɛya ani mɔgɔw ka hakɛ to ni muso don a musoya ma n y'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ n ko tuma anw k'i ma kɔtɛ cɛ bɛɛ ye muso muso bɛɛ ye cɛ o tuma cɛ ni musoya yɔrɔ o bɛ kalan o waati de ni n taar'o fɛ halisa san 5 san 16 san 17 san 18 san 19 san 20 n bɛ se n kamankun ma k'o tuma n kaman fara n'i ye muso ye sisan n b'a sɔrɔ kɔgɔ fara disi fara o tuma I bɔra denmisɛnniya la I balikuyara ni cɛ don kamanw bɛ fa ka kɔ fɛrɛ ni muso don disi bɛ fa ka tɔgɔw fa san 20 an k'o yɔrɔ la cɛmaninw fɛ ko kɔmɔ musomaninw fɛ dɔw ko ɲakuru dɔw ko faro ko n'an tɛmɛn'o kan an bɛ duuru wɛrɛ kɛ ka don nama la n ko yɔrɔ min an bɛ kuma dege o tuma I bɛ tɛmɛ I kan de fɛ n'i ko kuma bɛ bɔ kan de kɔnɔ an ko kumakan o tuma n b'a ta san 21 san 22 san 23 san 24 san 25 n bɛ se n kuncɛ ma o tuma ne dafara n farikolo la ka dafa n dusukolo la ka dafa n kunkolo la ça fait n'an ye do Kayidara kalan ko fɔ ko san 25 a gafe bulon a gafe hakɛ a dɔnniya hakɛ a bɛ sɛmɛntiya tan nɔ de I yɛrɛ farikolo la anw bɛ yaalala ni tubabukan na o ko min ma ko diplôme anw diplôme ye an kolotugudaw ye an diplôme ye an gɛnɛkala n'an woro n'an cɛkisɛw n'an disiw n'an kanw ye
n'i ye san 25 dafa n'a ka di ye t'i ka sɛnɛ kɛ n'a ka di ye t'i ka jago kɛ n'a ka di ye fɛn o fɛn i ka adamadenya kɛ nko nka nko karamɔgɔw nko saba b'olu ɲɛ o saba sisan o y'a dama kalan ye min Dokayidara kalan kɔnɔ an bɛ t'o kɛ o kɛyɔrɔ la n'i ko ko karamɔgɔ o bɛ taa kɛ karatabugu dɔ la o bɛ taa kɛ kara yɔrɔ dɔ la min o dɔnniya bɛ sɛnsɛn ka d'i ma walasa k'i jɔyɔrɔ fa ça fait a 5 o ye nin ye karamɔgɔw y'an kalan min na o ye nin ye o tuma an bɛ barika da u ye k'u waleɲuman dɔn k'u fasa da farafinden nu karamɔgɔ ni sɛgɛn tafola ŋaraya kana do karamɔgɔ ni sɛgɛn alu ni baara farafinden nu karamɔgɔ ni sɛgɛn tafola ŋaraya kana iba ni sɛgɛn ni baara alu ni baara maliyɛnden nu karamɔgɔ ni sɛgɛn tafola jeliya kana sedu bengali ni sɛgɛn alu ni baara farafinden nu karamɔgɔ ni sɛgɛn tafola ŋaraya kana dirisa jabate ni sɛgɛn a bɛ kiyama an ye kalanbonw sigi 5 san 5 fo k'a don an farikolo la k'an farikolo y'i ka gafeso ye maliden i taara diɲɛ fan o fan n'i la faamuyara Dokayidara kalan na ka nin dɔn o tuma a ma se mɔgɔ ka fɛn fɔ i ye tuguni n'i y'i yɛrɛ tɛgɛdenkɔni filɛ i y'i bolokala filɛ i y'i disi filɛ i y'i taman filɛ kɔrɔ b'a la ka ban k'i waju k'i bilasira ne kɔni bolo fɛn ɲumanba don sabu fɛn o fɛn bɛ an kofɔ an yɛrɛ ye bi an bɛ mankan ci k'a fɔ ko bi na denmisɛnninw fililen don u yɛrɛ ma walima u bɔkolow t'a dɔn fɛn fɛn b'an dɛmɛ o baara la n'an bɛ tɛmɛ télévision fɛ ni a bɛ se réseaux sociaux ni a ɲɔgɔnnaw ma o bɛɛ ye ɲuman ye bi sabu malidenw kan k'u yɛrɛ dɔn k'u bɔkolo dɔn walasa an ka bɔ fili la walasa an k'an yɛrɛ kisi sitanɛko ma walasa anw malidenw ka to duba kelen denya la su ani tile fili kana an sɔrɔ su ani tile dɛsɛ kana an sɔrɔ su ani tile maloya kana an sɔrɔ su ani tile janfajugu kana se an na an ka mɔgɔya kana tiɲɛ k'an segi baganya kɔnɔ ko an b'a ta tuguni fɛn 5 diɲɛ ko o ko diɲɛ kuma o kuma diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan n'i kɔni sɔnna malidenya ma ko e bɛ baara kɛ ni fɛn 5 wɛrɛ ye o ye don o don kow ye n bɛ fɛ ka taa sɛnɛ kɛ o y'o ko ye n bɛ taa jɛgɛ mɔ o y'o ko ye n bɛ jago kɛ o y'o ko ye n bɛ kalan na o y'o ko ye n bɛ fɛ ka mobili dilan mécanicien baara kɛ o y'o cogo ye n bɛ fɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye o b'o cogo la diɲɛ ko o ko maliden bɛ mun de kɛ a b'a daminɛ ni yeko de ka kow ɲini k'a ye ka fɛnw ɲini k'a ye ko ni ɲɛkisɛ tɛ se ka da min kan i b'a ɲini k'a ye k'a faamu ni hakili ye an ko ma yeko maliden b'a daminɛ ni yeko ye i ma min ye i t'a kalama i ma min ye i tɛ se ka fɛn fɔ ko n'i y'a ye tuma min i y'a ye ɲɛkisɛ la walima i taara mɔgɔw ɲininka olu k'a ɲɛf'i ye i ye kunnafoni ɲini i ye kunnafoni sɔrɔ i ye dɔnniya sɔrɔ a kan i y'a ye ni hakili ye o tuma e bɛ se k'a fɔ ko ne bɛ nin ko in dɔn ko ka yeko k'o kɛ dɔnko ye n'i y'a dɔn i b'a filɛ k'a lasaga k'a kalan k'a kungun a ɲɛɲɛ a san a dugu a kɛrɛ a kɔ a ɲɛ k'o bɛɛ dɔn o tuma e bɛ se k'a fɔ o tuma de ne bɛ nin ko in dɔn yeko o kɛra dɔnko ye n'i y'a dɔn i da tɛ d'a kan dɛ i b'a fɔ de n'i ye fɛn o fɛn dɔn i b'a fɔ de maliden tɛ dɔnniya kunu k'i sigi a kan o ɲɛngoya t'an fɛ yen o hasigiya t'an fɛ yen o dogodogonin t'an fɛ yen o tɛ alijana taamasere ko fɔ i b'a fɔ de a tɛ fɔ fan bɛɛ a tɛ fɔ cogo bɛɛ a tɛ fɔ sugu bɛɛ nka a bɛ fɔ walasa i ye min faamu dɔ k'a sɛmɛntiya k'a fɔ faamuya kɛra k'a dafa karisa i y'a faamu nka nin yɔrɔnin bɛ yen
e ɲina n'o kɔ dɛ o tuma i bɛ lakilen walima i ye min faamu o tɛ dɛ dɔwɛrɛ de don i bɛ bila o sira kan o tuma dɔnko k'a kɛ fɔko ye a nafa ye nin yɔrɔ de k'a lakilen k'a sɛmɛntiya i ye yeko i y'o kɛ dɔnko ye dɔnko i y'o kɛ fɔko ye n'a fɔra k'a sɛmɛntiya tuma min e bɛ sɔrɔ k'o ko kɛ i b'a kɛ kɛko ye ka fɔko k'o kɛ kɛko ye wa n'an y'a kɛ fo k'a dafa n'an y'a kɛ fo k'a se n'an y'a kɛ fo k'a wasa an k'o ma kɛko n ko nka i ma tila dɛ n y'a kɛ n bɛ taa n da ayi fo a ka sɛmɛntiya k'i ye min kɛ o ɲana kɛko nin o bɛ kɛ ɲako de o tuma ko anw ka mɔgɔya bɛ dilan diɲɛ ko o ko yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn a ɲini k'a ye o ye yeko ye a ɲini k'a dɔn yeko bɛ kɛ dɔnko ye a ɲini k'a fɔ o tuma dɔnko bɛ kɛ fɔko ye a kɛ o tuma la o tuma fɔko o bɛ kɛ kɛko ye nka i ma tila f'a ka ɲa o tuma n bɛ segin a kan fɛn 5 yeko dɔnko fɔko kɛko ani ɲako su ani tile an bɛ baara kɛ ni nin ye waati o waati yɔrɔ o yɔrɔ ko o ko maliden b'a kɛ de k'a ɲa ni ne y'a kɛ k'a ɲa karamɔgɔ a kɛra ka ɲa aw kalandenw aw y'a kɛ ka ɲa faw y'a kɛ ka ɲa baw y'a kɛ ka ɲa mamaw y'a kɛ ka ɲa sigiɲɔgɔnw y'a kɛ ka ɲa an bɛɛ mali kɔnɔ an y'a kɛ ka ɲa anw ka jamana in a bɛ kɛ alijana taamasere ye wa a tɛ kɛ alijana taamasere ye n b'aw ɲininka ni bɛɛ y'a kɛ k'a ɲa bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la o tuma siga t'a la anw bolo do kayidara la an bɛnbaw delila ka jamana in kɛ alijana taamasere ye dunanw nana an fɛ yan k'a fɔ ko nin jamana in kɔnɔ binganin tɛ nkalontigɛ tɛ kalabanciya tɛ suɲɛni tɛ wa hali ni anw dunanw banana ninnu fɛ yen u b'an furakɛ an nana ni feerefɛn mun ye u b'a feere ka tila k'a tɔnɔ d'an kan ka tila ka tugu an kɔ ka taa an bila f'u ka jamana bɔda la ka duwawu k'an ye o tɛ alijana taamasere dɔ ye wa n'o kɛra kunu siga t'a la anw bolo o bɛ kɛ bi wa siga t'a la anw bolo o bɛ kɛ sini mali de sugandira diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ka duba kɛ alijana taamasere ye an hakilila tigɛlen don k'a bɛ kɛ tuguni kalandenw an b'a ɲini aw fɛ nin kunnafoni min dilen filɛ aw ma nin ye nin kalanko min fɔlen filɛ nin ye aw ka hakili to a la aw ka baara kɛ n'a ye n bɛ bɔ n bɛ da la yeko dɔnko fɔko kɛko ɲako n bɛ taa n tɛgɛ don baara la yeko dɔnko fɔko kɛko ɲako diɲɛ ko o ko a bɛ tugu nin cogo la i ma min ye i t'a dɔn dɛ n'i tɛ min dɔn i t'a fɔ dɛ nka n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ o k'a sɔrɔ a sɛmɛntiyara k'i y'a ye i b'a dɔn wa i y'a fɔ yɔrɔ la min y'a sɛmɛntiya wa an bɛ delili kɛ an dabaa ma k'an bɛɛ dɛmɛ an k'a kɛ fo k'a ɲa ka mali diya timitimi k'a kɛ di ye k'a fɔ k'a tanu a ka baara ɲuman na ani k'a tanu ka waleɲuman dɔn a ka malidenya ɲumanya la yarabi halisa ala ka baara in ala k'a timɛ k'a bɛɛ a kɛ nafala ye an bɛɛ lajɛlen ma ko la langue et le dents ko k'a yira mɔgɔw la yani tubabuw ka na dɔnniya dɔw de tun b'an fɛ yan kalan dɔw de tun b'an fɛ yan ko k'o kalan ta ko k'o yira mɔgɔw la yani arabuw ka na yani tubabuw ka na maintenant sisan denmisɛnninw u tɛ ka maakɔrɔw ka ko lamɛn ko k'o fɛn labɛn bon sisan aw nana an dɛmɛ o baara la ko k'a fɔ fana gɛlɛya n'a nana mɔgɔ kan cogo cogo ko gɛlɛya in bɛ ban ko aw k'o baara kɛ a y'a baara kɛ ne ko n ka kun tɛ se ka cɛ fɔ a k'a yira nisɔndiya yira k'a fɔ film nin baara nin kɛra bɛn ani kɛlɛya min kɔnɔ a k'o nisɔndiya yira mɔgɔw la a k'o fɔ. Le Mali est un peuple pacifique qui n'a qu'une seule aspiration, celle de la paix, de la cohésion sociale, du respect des religions et des libertés, du développement économique et social pour toutes les ethnies qui y vivent et y cohabitent pacifiquement et fraternellement depuis des millénaires.
Le Mali est un peuple pacifique qui n'a qu'une seule aspiration, celle de la paix, de la cohésion sociale, du respect des religions et des libertés, du développement économique et social pour toutes les ethnies qui y vivent et qui cohabitent pacifiquement et fraternellement avec les Maliens. En accompagnant les réalisateurs, j'ai compris que cette série répond à 3 préoccupations. La première, c'est de faire une série de haute qualité pour la diffusion sur leur thème et de répondre aux préoccupations de leur thème, qui est de montrer que le Mali est un pays de paix, qui n'a qu'une seule aspiration, celle de la paix, de la cohésion sociale. La deuxième, c'était évidemment de véhiculer les messages de l'UNICEF et ses partenaires sur la résilience et l'enseignement d'Okaïdara, que le professeur explique beaucoup dans beaucoup d'épisodes de la série. Et la troisième préoccupation, c'était bien sûr, dont je suis bénéficiaire, c'est de faire la promotion des jeunes sur le plateau. Et vraiment, je suis très fier d'emboîter les pas de notre maestro Bokar Sidibé. Et je termine en remerciant le DG de l'URTM qui croit beaucoup aux jeunes et qui a accepté de participer à ce projet. Et je remercie l'UNICEF et ses partenaires. Kalan ani dɔnniya a kan ka nafa dɔ de lase adamadenw ma. Kalan n'a ma kɛ ka ɲa, dɔnniya bulon n'a ma sigi ka ɲa, a tigi bɛ se ka tiɲɛniba de kɛ. A bɛ tiɲɛni lase a yɛrɛ ma, a bɛ tiɲɛni lase du ma, a bɛ tiɲɛni lase jamana ma, a bɛ tiɲɛni lase hali diɲɛ yɛrɛ ma. N'i ye dɔnniya sɔrɔ nga i ma lafaamuya mɔgɔya kɔnɔ ka d'a kan, e bɛ se ka kɛ bagan ye ni dɔnniya in ye. I bɛ fagali kɛ ni dɔnniya in ye. I bɛ dugu ci ni dɔnniya in ye. I bɛ banajugu wuli ni dɔnniya in ye. I bɛ ko kɛ min bɛ fiɲɛ bila mɔgɔya ni malidenya la. Ɔ n'an sera kɔrɛ hakɛ la, mun de yamaruyalen don, mun de yamaruyalen tɛ. An daba ma ko an ka taa sira min fɛ ani an man kan ka taa sira min fɛ. Cɛ kunda mun de bɛ kɛ, mun de tɛ kɛ. Muso kunda mun de bɛ kɛ, mun de tɛ kɛ. Denmisɛnnin kunda mun de bɛ kɛ, mun de tɛ kɛ. Maakɔrɔba kunda mun de bɛ kɛ, mun de tɛ kɛ. Fɛn jumɛn de bɛ jate k'o ye ɲuman ye, fɛn jumɛn de bɛ jate k'o ye juguman ye, o ye kolon ye an ka mabɔw la. O tuma nin ko ninnu bɛ jate o sira de fɛ. Ka tiɲɛ ani nkalon bɔ ɲɔgɔn na, ka dibi ani yelen bɔ ɲɔgɔn na, ka ɲuman ani juguman bɔ ɲɔgɔn na. O kalansiraw n'o kalancogo, o de bɛ fɔ kɔrɛ kɔnɔ. Ɔ taalen ɲɛ halisa, karamɔgɔya fɛnɛ bɛ dan yɔrɔ jumɛn? Olu ka kalan bɛ kuncɛ yɔrɔ jumɛn ni dɔnniyaso jumɛn? San 5 kalan wɛrɛ bɛ yen n'an k'o ma ko duga, k'o siri duga mansa la.
o tuma sisan I kalana I ye ko dɔn I ye malidenya faamu I ye dɔnniya sɔrɔ ka se hakɛ la fo e yɛrɛ b'a dɔn ko ja ne bɛ ka nin kalan nin bɛɛ kɛ ne ye nin dɔnniya bɛɛ sɔrɔ nka ne ye n suman karamɔgɔ wɛrɛ ma halisa ne bɛ kɔ ne ye n suman dɔnniya bulon tɔw ma halisa caman bɛ yen n tɛ min dɔn wa ne ye n suman k'a lajɛ Ala ye mun bɛɛ dan dɔnniya bɛ se ka se mun bɛɛ ma ja halisa fitininini dɔɔni dɔrɔn de bɛ ne yɛrɛ bolo o de kama an ko a ma ko dɔnniya ɔ ça fait duga mansa de b'o ko fɔ anw ye sabu n'i y'a jate minɛ ale ye kɔnɔ belebeleba ye a bɛ pan ka yɛlɛ san na ka se hakɛla kɔnɔ tɔw tɛ se ka se yɔrɔ min ni fiɲɛ wulila ale bɛ se ka fiɲɛ ba kun kɔnɔ tɔw tɛ se ka min kun nka ko duga mansa ye mun ye k'a to san na a ye sanna fɛnw ye k'i to san na ka dugumafɛnw ye k'i to san na ka jikɔnɔfɛnw ye k'i to san na ka wulakɔnɔfɛnw ye k'i to san na ka kululafɛnw ye ko ja nin fɛn in bɛɛ bɛ balo nka fɛn dɔ bɛ yen ko ni ale m'o bɔ yɔrɔ ye a m'o dilan yɔrɔ ye o tuma o ye Ala ka se an dabama de bɛ nin dilan ale de bɛ nin don o nin nin bɛ poyi yɔrɔ min dugamansa ko ale m'o de ye sinon a ye diɲɛ fɛn tɔ bɛɛ o ko kama ale tɛ nin bɔ a b'a to yen ni nin bɔra fɛn min na bɛɛ banna min na o tuma de ale bɛna o fɛn toli in de dun ka balo o la sabu sini ale yɛrɛ ye fɛn toli ye ɔ o bɛ mun de fɔ o bɛ majigin ko fɔ o bɛ mun de fɔ dɔnniya b'i la nka yɛrɛdɔn bɛ yen dɔnniya b'i la nka majigi bɛ yen dɔnniya b'i la nka sabali bɛ yen dɔnniya b'i la n bɛ se ko la nka n bɛ n tɔ to o b'a kɔnɔ ɔ ko duga mansa o tuma o ka jate fɛn ye min bɛ dɔnniya kalansira Dokayidara kalan kɔnɔ min b'o dan fɔ ɔ ça fait mɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ fila tugu ɲɔgɔn na an k'olu ma o yɔrɔ dɔw la ko kɔrɛ duga min ye kɔrɛ kalan k'a ban ka tila ka don dugaya kɔnɔ k'o kalan ka se hakɛ la k'a dɔn k'a fɔ k'ale fana ye mɔgɔ de ye mɔgɔw cɛ ma dɔnniya in bonyana cogo o cogo a fana ye mɔgɔ de ye o tuma a b'a yɛrɛ majigin fo k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ɲugutɔn fɛn i n'a fɔ yɛlɛko fɛn i n'a fɔ bolokɔfɛn fɛn walasa ka mɔgɔya dilan ka malidenya timɛ farafindenu karamɔgɔ ni sɛgɛ t'a fɔla ŋaraya kana do karamɔgɔ ni sɛgɛ alu ni baara alu ni baara farafindenu karamɔgɔ ni sɛgɛ t'a fɔla ŋaraya kana iba ni sɛgɛ ni baara